Manchester United bɛ ka wuli ka jɔ belebeleba kɛ pour que u ka international malien Mamadou Sangare gaucher ale sɔrɔ Alou Dieng bɛ bɔ El Ali la a bɛna contrat o signé Valence la Espagne jamana kan Yves Bissouma bɛ tɔn ɲini na wa tɔnbaw caman bɛ ka wuli ka jɔ kɛ international malien Lassine Sinayogo ale nɔfɛ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ayiwa Coupe du Monde baara bɛ ka kɛ Mali tɛ a kɛnɛ kan mais farafinna ka représentant kun ye 10 ye 9 bɛɛ lajɛlen qualifiera ka taa fɛn min 16e de finale ale la Afrique du Sud an bɛ ka kuma aw fɛ waati min na ayiwa ale ka ndola yɛrɛ bɛ ka ci dɔwɛrɛ kɛ ni Ala sɔnna ma an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛ Coupe du Monde ale kan surtout farafinna ka équipe 9 u garisɛgɛ ye mun ye ni compétition tɔ la a ma nɔgɔn dɛ ka d'a kan 16e de finale ni 8e de finale ciko kelen fiyeku de don ayiwa Cap Vert ale yɛrɛ ni champion du monde de bɛnna Argentine Cap Vert min kan ka na Mali la Coupe d'Afrique journée fɔlɔ la dans 2 mois an bɛ aw fo a ye aw abonné an ka page la an ka vidéo aimé a y'u partager ni waati na ni Mali tɛ Coupe du Monde kɛnɛ kan an ka ballontannaw kɔni bɛ transfert la transfert kow bɛ sen na international malien Alou Dieng san damadɔ tɛmɛlen kɔfɛ El Ali la n'a ye Ligue des Champions 3 ta a kɛra champion siɲɛ caman Alou Dieng ale bɛ malien ballontannaw fɛ ou bien ale ye malien ballontanna an bɛ don min na i ko bi min ka trophée ka ca ni malien ballontanna bɛɛ lajɛlen ye ale bɛ bɔ El Ali la a bɛna taa ka valise da Espagne jamana kan Valence ale la ayiwa waati dɔ kun sera Amadou Alou Dieng a jouera Mali la Joliba Athletic Club ale la a taara Algérie a ye ballon ta Mouloudia Club d'Alger la a ye san damadɔ kɛ El Ali la waati dɔ kun sera an ka vice capitaine des Aigles du Mali ale ka taa dayirimɛ ɲini nanzara la donc waati dɔ la a taara Arabie Saoudite yan Asie jamana kan cette fois-ci a bɛna taa Europe Espagne championnat la a bɛna taa Valence ale la Yves Bissouma ale ka contrat bɛna ban Tottenham na ni kalo in tile 30 yɛrɛ Tottenham ko k'a t'a la kurakuraya donc k'u tɛ danaya kurakura ya Yves kan tɔngɔrɔw bɛ a nɔfɛ donc an bɛ dugawu kɛ Yves Bissouma a fɛnɛ ka tɔn ɲuman sɔrɔ Mamadou Sangare gaucher a ka saison ɲuman ba kɔfɛ Faransi saison min kuncɛ la Mamadou Sangare gaucher ale ye prix Marc Vivian Foye sɔrɔ o ye farafin ballontannaw ye minnu bɛ jouer Ligue 1 na min ɲɔgɔn tɛ min ɲɔgɔn ma da farafin ballontannaw la a y'o trophée sɔrɔ ɲina ayiwa donc o kama tɔnw caman bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ i n'a fɔ Manchester United an bɛ dugawu kɛ Mamadou Sangare gaucher Lassine Sinayogo a fɛnɛ saison ɲuman ba kɛ Auxerre la donc Lassine Sinayogo tɔnw bɛ wuli ka jɔ la a nɔfɛ Faransi jamana kan Turquie ani Angleterre an bɛ dugawu kɛ Lassine fɛnɛ ka hɛrɛ bɛ min na ayiwa Lassine fɛnɛ ka tɔn sɔrɔ donc tɔn min ni a ka hɛrɛ b'a la ni n'a bɛna Mali ballontan nafa ni aw t'a kɛ Ala ni a kira kama aw k'a lase Mali joueurs ma k'u ka ta ka bɔ an dala ni nin match de gala ko ninnu ya ko an tɛ taa lajɛ yan est-ce que o faamuya ka gɛlɛya an tɛ taa lajɛ awɔ an bɛ ka joueurs lajɛ anw bɛ ka joueurs de lajɛ anw tɛ se ka taa u lajɛ carré kɔnɔ quoi anw bɛ ka u ma kɔnɔ yɔrɔ min na n'aw ma taa yen nɔ an tɛ taa u lajɛ quoi awɔ an bɛ k'aw ma kɔnɔ Coupe d'Afrique finale de la an bɛ k'aw ma kɔnɔ Coupe du Monde kɛnɛ de ka bɔ an tɛ taa u lajɛ ni carré kɔnɔna ninnu na quoi ko in bɛɛ bɛ daminɛ carré de kɔnɔ dɛ mais aw bɛ niveau mun na anw bɛ k'aw kɔnɔ niveau mun na an tɛ se ka taa an jɔ ka aw lajɛ ko match de gala quoi mun y'an bugɔ k'an bɛ kasi mun y'an bugɔ k'an bɛ kasi quoi et puis joueurs ninnu ta tɛ digi ne la dɛ créateur de contenu minnu kan ka nin joueurs ninnu pousser créateur de contenu minnu kan ka sira yira ninnu na quoi c'est à dire olu de bɛ cucu la u nɔfɛ ko match de gala quoi mun y'an bugɔ mun ye n bugɔ ko n bɛ kasi han pendant que tɔw bɛ ka exploit kɛ pendant que tɔw bɛ ka diɲɛ dabali ban aw b'anw dala de kan ka taa ko match de gala lajɛ non la famille ni match filɛ danna o ma ni diɲɛ ballon filɛ danna o ma n bɛ ɲɛ fila ci n tɛ taa lajɛ quoi e bɔra aw man ko ne ya mɔgɔ yɛrɛ man di ne ka aw bɔ quoi mais an bɛ k'aw ma kɔnɔ mun na n'o ma kɛ c'est à dire an fɛnɛ tɛ se ka taa aw soutenir c'est à dire manamana sira fɛ quoi an tɛ se ka taa ne kɔni tɛ se ka taa aw soutenir nin sira ninnu fɛ n tɛ taa bi n tɛ taa sini mɔgɔ ka invitation kana ci ma walayi n tɛ taa bi n tɛ taa sini